N jugu sɛgɛnnen bɛ, n jugula mɔgɔ sɛgɛnnen bɛ, n jugu sɛgɛnnen bɛ, dili jugu sɛgɛnnen don, u ni ɲani. Ne bɛ n ka baara de la, n tɛ mɔgɔ ɲɛ sira la. A ka wusa ni suyɛnni ye, baara lankolon tɛ, a ka wusa ni jɛnɛya ye. Maa minnu bɛ ne dili la gosi dɛ, u tɛ baara dɔn, u tɛ se métier la. Ne ye n ta in kalan de ye kabi n ka dɔgɔ. Mɔgɔ ka dɔgɔyali tɛ na ne ban n ka baara ma. Aa, ne dili jugu sɛgɛnnen don. N'i yɛrɛ guloki farada ka ca kɔlɔkɔlɔ. Ni karamɔgɔ tɛ, ne bɛ mɔgɔ la wa, sinon ne tɛ bɔrɔtɔ kalan kɛ o. Ko mana ko ye tantɔ. Ayi, biya biya ni tɛ bolola bɔrɔntɔ kalan na ye dɛ. N'a baara bɛɛ de lasegin kɔ. N jugula mɔgɔ sɛgɛnnen bɛ, u ni tɔɔrɔ, u sɛgɛnnen bɛ. Deli jugu sɛgɛnnen don, wa u ni ɲani dɛ. Ko n jugu tɔɔrɔlen don, u ni ɲani, u sɛgɛnnen don, wa u tɛ lafiya. Hey. Ne jugu bɛɛ bɛ La taa urgence la. cousine. Ouais. Voisin. Oui, ça va? Somɔgɔw? Très. Eh. Avec Eh dɔn. Ah, ma dɔn i bɛ k'i i bɛ k'i banba yan. Ne ka baara tɛ ninnu ye quoi. C'est à dire karamɔgɔ yɛrɛ tɛ mɔgɔ pereselen dɔn quoi. Ah, eh? Fini kalanta baden bɛ n bolo, a bɛ na n'a ka bɔrɔtɔ ye kunga kan. Ah, donc ne karamɔgɔ ka fini de. Ale ka fini de don. A farada ka ca cogo min na. Ah, bon, Ala dɔrɔn de karamɔgɔ b'a dɔn. fɛnɛ, ale fɛnɛ, ale ye Jackie ye o. Yeah. Eh, n ko sufɛ n k'ale bɛ karatéw de kɛ. Yeah, n m'o f'i ɲɛna dɛ. Ah, A t'o fɔ ko ne y'o wa. fɔ. Ɔn. Ah, Dili, i b'a dɔn, c'est à dire, cɛ, i b'a dɔn, ne bɛ ka nege i nɔfɛ de quoi. Mun na? A bɛɛ n'Ala cɛ. Ka nege ne nɔfɛ? C'est à dire, i b'a dɔn, muso baarakɛla yɛrɛ de ka di ne ye. Ɔn. Ne mana muso ye ko métier b'i la ka ban. Ah. Non, ne t'a dɔn ne bɛ kɛ yɔrɔ dɔ. Mais c'est ça on a demandé. Ayi, ne ta tɛ métier Hein? bilen, i b'a dɔn han. Ɔn. Ne ni n ta in nana diɲɛ na yɛrɛ da. Sabula kabini ne ka dɔgɔnin ye nin kalan kɛ. Ouais. A mɔgɔ tɛna nin fɔ ne ye, a ka fisa ni suyɛnni, a ka fisa ni jɛnɛya ye. Non, o kɔni N bɛ n ka wariw minɛ k'a bila n kun tranquille, n tɛ mɔgɔ namara foyi. Ouais, I m'a ye a, nin bɛ ne joli la yɛrɛ de quoi. Awɔ kɛ. Non, c'est-à-dire nin ka ɲi, nin ka ɲi yɛrɛ de, parce que n'i y'a jateminɛ quoi, ni muso kɛra métier t'i la quoi, c'est-à-dire furu kɔnɔna la, i bɛ degun dɔɔnin quoi. O ye tiɲɛ ye. Ya, parce que ni métier kɛra e la sisan, métier ka k'i cɛ la, bon, furu kɔnɔna la, a bɛ to ka aw falen, N'i a y'a ye bɛ to cɛ ka bɛ ko ko dɔw bɔ yɛrɛ bɔ k'i la, ɲɔgɔn i kɔrɔ. tɛ baara la don. I y'a ye. Eh, sinon i bɛ baara dɔ la i yɛrɛ ma, i t'i ka fɛn bɛɛ ta ka da cɛ kun. O ye tiɲɛ ye, I m'a ye sa. o ye tiɲɛ ye. Ne Yeah, Dili, b'a dɔn ne cɛ lafiyalen don dɛ. Ne cɛ, ni cɛ o cɛ kɔni ne furu, i lafiyara. Ouais. Sabula ne tɛ n doni sigi ka da cɛ kun. Ouais. Ni ne y'a fɔ nin di yan dɔrɔn, n'i m'a di dɔrɔn, ne bɛ n ka baara kɛ. A banna. Ah! Eh, mais eh, sisan eh, ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ye o, n'a tɛ k'i ma baasi. Ayi, eh, ni dɔgɔyali t'a la dɔrɔn, a tɛ kɛ baasi. Ayi, dɔgɔyali e Dili. Parce que cɛnin filɛ, e ka kuma Ayi, kuma ayi, dɔ ma. Dili, i ye kuma tiɲɛ dɛ, ne tɛ cɛnin ye Ɔ, dɛ. yafa ma sa. Ah, mais Komi i ye muso furu sa, i Ah, t'a cɛ, ayi, n tɛ cɛnin ye dɛ. Ah, sinon, ayi, ne bɛ tile ka kuma ko muso cɛnin kelen? na dɛ. Eh, n ko, eh, Muso kelen tigi, e fɛnɛ bɛ k'i jɔ k'e cɛ, i tɛ filanan ta. Eh, ne ni n kɔrɔ tɔnsi bɛɛ ye kelen ye koyi. Jɔn? Eh, e bɛ ka jɔn ka fini kalan? Eh, ayi, o ye caman ta dɛ, n ko bɛ bila bilali de kɛ. O ye muso furu yɛrɛ ye. Ah. Mais en même temps, kelen kɔni b'a bolo. An k'o bɛɛ Mais to yen, kelen e bɛ fɛ fana ka bɛ ne mun fɔ bolo. ne? Han? E bɛ fɛ ka mun fɔ ne? Voilà, et sisan, eh, ne tun bɛ fɛ k'a f'i ye n'a sɔrɔ i bɛ se ka n ka eh, ah, a bɛ k'i I wele. b'a dɔn client filɛ nin ye quoi. Ne yee! A bɛ bɛn sa, a bɛ bɛn. A bɛ tilen k'an wele tan de quoi. A bɛ Ne tɛ bɛn. nin fɛ o. Ne bɛ baara la dɔrɔn, ne to tranquille kɔnɔna la quoi. Ouais. I m'a ye, a bɛ to k'an wele wele. Ne tɛ machine wɛrɛ o. Temps de bɛ di ne ma, ne ka se ka fini kalan ka ɲa. I b'a dɔn minnu bɛ to ka pressé pressé la ko ninnu kɛ han. Eh, kana jigin u Fini la. tɛ ɲa o. Kana jigin u la. I b'i ka fini kala i ka temps de kɔnɔna na quoi. Ayi, kana jigin u la U tɛ koyi. wari bɛrɛ di mɔgɔ ma, a bɛna 5000 kalani ni 6000 kalani ninnu, a bɛ mɔgɔ wele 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 la o yɔrɔ la. A bɛ bɛn, a bɛ bɛn. Han? Sisan han, Ah. ne tun bɛ fɛ i ka Alima kɛ. Ah. N'a sɔrɔ i tun bɛ se ka a dege. Ee, Ka taa baara Baran, la. ayi Baran, Baran, o tɛ baasi ye nka Baran, e ka musonin jamanen don dɛ. Baran, e ka musonin ka di i ye cogo min na, ne n'a tɛna ɲɛ, parce que i b'a dɔn ne filɛ, ne dusu bɛ cogo min na, ne tɛ se ka mɔgɔ dege baara la Ayi, yɛrɛ. a bɛ ɲɛ sa, Dili. Parce que ne kun y'a kɛ cogo min, n'i m'a kɛ ten dɔrɔn, ne n'i bɛna kɛlɛ quoi. Ah, Sinon o sa, tɛ fosi ye, ne ne ko bɛ k'o n tɛ bɛ foyi kuma ye. fɛ sa han, n bɛ kuma fɛ, mais sisan e ka eh, pirikiw. Ah, piri, i y'a ye sa. Awɔ. Eh, piri. Ah, i bɛna ni 6000 ye sa. Komi e don, i bɛna ni 6000 ye. Eh, Dili. Dili, cɛ Ayiwa, ko bɛɛ n'i ayi. ka baarakɛ wari don dɛ. Ah. Dili, cɛ, 6000 fana ka ca dɛ, an bɛ don min na ko bi, 6000 bɔli, cɛ, Dili, cɛ, kabako don Ko dɛ. ne bɛna dege de, ɲinɛ n'o kan. Mɔgɔ dege filɛ, a ma nɔgɔn koyi. N b'a dɔn, mais Dili, Ah. e ni ne ni fɛnɛ, e ni ne ni ɲɔgɔn cɛla la, e man k'o kɛ. Ah, o de kama ne ko n ko komi e don, k'i ka na ni 6000 ye sa, Bon, i sinon ni ka mɔgɔ wɛrɛ don, ɲama sisan i ye kuma de tiɲɛ quoi, i ka ko min dɛ, i ka kuma bɛɛ diyara i ye f'i ka ko min, parce que ni feerekɛla bɛna fɛrɛ a ka client ma, ou bien n'a sɔrɔ a bɛna fɛrɛ a ka dɔnbaga dɔ ma sisan. A b'a fɔ ko i komi e don n bɛ nin k'i ye a don ta a bɔ ta i kana nin kuma fɔ dɛ. I komi in de bɔ a la. Ɔ i jɔ sa Fara na ni 6000 ye. 6000 de ye ne ka prix o t'a bannen ye. Mais sisan a a 2000 ma yan. 2000 wa ne dɛrɛ prix ye 5000 ye dɛ Fara. Dili. Ayi Fara ne dɛrɛ prix ye 5000 ye. Donc e tɛ se ka kɛ ne ye 2000 la k'ale ma dege dɔrɔn i muso a muso n'a sɔrɔ cɛ de don sa la d'accord mais e mun ka muso i muso ɲɔgɔn de don. Fara ci ka ca ne bolo de koyi ne ko k'i ka na ni 5000 ye. 2000 kɔni de tun bɛ ne bolo n'o tun bɛ se k'a kɛ la d'accord n'o tɛ se k'a kɛ Dili fɛnɛ an kɔni a ma bon a ka ɲi sa ka Dili ne bɛ na. Ayi 2000 a b'i kun yɔrɔnin na yan a b'i kun sisan. A bɛ n ka compte kɔnɔ n'i sɔnna dɔrɔn ne m'a ci ma. Ale tɛ kulonkɛ de ne fɛ yan e b'a dɔn kɔni dɔnbagaya kɔni na kɔni o tɛ ban. Aa cɛ Dili. 2000 kɛ n kun a kɛ n kun. K'a k'i kun. A kɛ n kun. I ka numéro in de don. Awɔ n ka numéro in de don i b'a kɛ n kun sisan sisan n'a feere de. Non i yɛrɛ. Ko kulonkɛ tɛ k'e fɛnɛ fɛ. Kulonkɛ tɛ k'e cɛ in fɛnɛ fɛ. N b'a n'a fɛɛrɛ ci ma mɛ. Awɔ a n'a fɛɛrɛ ci. Ok. Ala. Non merci bon sisan n'a i b'i ka fɛn na n'a ci. N y'a ci 2000 n'a fɛɛrɛ. Awɔ a n'a fɛɛrɛ don. Mais a bɛ dege waati jumɛn. Semaine wɛrɛ. Dili. Semaine wɛrɛ cogo di so filɛ so filɛ. Bara n ko baara bɛ ka taa ne bolo. Semaine wɛrɛ sa. Ne y'a fɔ ko semaine wɛrɛ t'a t'o la e ma a kɛ ne kun ka ban. N'o de don i t'i ka 2000 ta ka bɔ. Ayi ayi. Ayi n'o don i ka 2000 ta ka bɔ. Baara ka ca ne bolo e bɛ se ka na dɔrɔn la pali pali ko ale ma dege yɔrɔ kelen yan. So filɛ Dili e fɛnɛ kun man k'o kɛ semaine wɛrɛ sa. Ayi semaine wɛrɛ baara ka ca n bolo Baran ci ka ca. E m'a ye dɔw bɛ ka n wele sisan yɛrɛ. Ok problème t'a la n b'a kuma f'a ye quoi. Karamɔgɔ yɛrɛ ka bɔrɔtɔ n y'a minɛ Ala de kama sinon n t'a kɛ o. Awɔ. Komi a ka misiri la tagala bi. N b'a kuma f'a ye n'a kɛra cogo min na. Awɔ. Donc an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. Awɔ n y'a mɛn. N bɛna n reposer dɔɔnin fɔlɔ. Awɔ. Baran. 2000 sharp sharp. Olu mɔgɔ bɛ dege ten de. 2000 kalamani sɔrɔ waati den ka yɛrɛ yɛrɛ n'a ma se k'a kɛ o y'a bannen ye. I ma dɔn bolola baara ka di sa. N ko n'i bɛ se dɔ la kɛ bɛɛ de bɛ na k'i k'u kala. O de kama a bɛ fɔ ko den n'i kɔni bɛ ka kɔrɔbaya kɔni i jija k'i dege fɛn dɔ la dɔrɔn. I jija ka se fɛn dɔ la i yɛrɛ ka créative kɛ. Bamananya kɛ bamananya kɛ kɔrɔlen ko bamananya kɛ bamananya kɛ bamananya kɛ kɔrɔlen ko bamananya kɛ. Dili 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 a bɛ cogo di? A tɛ cogo la. Baasi tɛ yen? Walayi i ka folikan ye n sɛgɛn dɛ. Wa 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 wa. N ka tile journée bɛɛ ban. Walayi. O kɔni o ma ɲɛ dɛ o ma ɲɛ dɛ. A banna ko di? A ma ban fɔlɔ. N'a ma ban a wo ma ban. Dili sabali sa Ala kama sa. Dili ko nasuguya dɔ bɛ olu dabila sa ne ko e yɛrɛ ka ni nafa jumɛn de bɛ nin na de dɛ? E ka nin terrain in nafa jumɛn b'a la sa? Depuis sɔgɔmada fɛ n ye fini d'i ma n'i ka a fan dɔw faralen don dɔrɔn i k'olu dɔrɔn kala n ko n bɛna taa i y'a faamuya b'a la cérémonie kɛyɔrɔ dɔ la ja hali sɛ ma tila o la cɛ n bɛ taa cogo di sa maaw bɛɛ ye n dɔn ni fini ye n'i ka nin kala i dɛsɛlen don la Dili Ala kama sa. Non. O de kama ko kuma dɔ fɔ tiɲɛ don koyi. Ko ɲumanya ba in walayi ko don k'i b'a k'i yɛrɛ la. O de dun y'a kɛ n yɛrɛ la dɛ. Kɛ n yɛrɛ la tɛ. N'a fɔra depuis dugu jɛra appel bɛ ka don kun mɔgɔw ka fini kalanta min bolo ne k'olu to yen komi e ka misirilataga kalan i nana wo min yira ne la wo kun ka ca ni wo ba bi. E ni Ala cɛ e ni Ala cɛ. Walayi ni n y'o bɛɛ kala sisan halisa n ye guwanin don mɔgɔw bɛ ka n wele n ma se ka mɔgɔw ka appel ta fɔlɔ. Ɔ e bɛ n'i jɔ ne ma sisan e ka bɔrɔtɔ nɔfɛ o tɛ a karamɔgɔ. Baasi tɛ. A ka ɲi. Mais karamɔgɔ a bil'i kunna k'a fɔ fo ka taa fo min kɛ ale tɛ ka fini wɛrɛ kala. N'o don n ka fini jan. I ka fini minɛ. N ka fini jan. I ka fini minɛ. Awɔ n ka fini jan. Dili fɛn min i ɲɛ bɛ ne ye fɛn kelen jateminɛ e la. E ta in e ka nin i y'a faamuya b'a la e ka nin tailleur in ye tapage ye koyi e tɛ se foyi la a ka haramu wo filɛ n ka fini na ayi wo filɛ n ka fini na halisa n tɛ wo ye wa. E ye fini di ne ma ka to tan ne ya. N tɛ wo ye wa. E ye fini di ne ma. O tuma e b'i si kɛ nin yɔrɔnin dɔrɔn na wa. Wo joli tun bɛ i ka fini na. I bɛna fɔ k'i bɛ dɔ kala i t'a sɔrɔ dɔ ayi Dili n bɛ min f'i ye baara wɛrɛ ɲini k'o kɛ dɛ sinon ne ma nafa ye e ka nin tailleur in na yan bilahi. Karamɔgɔ. Hali ka maaw ka bɔrɔtɔ kala e tɛ se o fana na. N tɛ dɔgɔyali fɛ ne ye bɔrɔtɔ kalan na de n sigilen don bɔrɔtɔ kalan de kama n ko n bɛ n ka baara de la n sigilen don bɔrɔtɔ kalan de kama. Tailleur ba foyi tɛ yen min b'a ka tailleur daminɛ bɔrɔtɔ kala la koyi. Ne ma ne ta daminɛ koyi duguma ne bila n ka tailleur la depuis ne ka dɔgɔ ne bɛ tailleur kɛ. N'i t'i jɔ ne ka dɔn depuis ne ma dɔgɔ ne bɛ tailleur kɛ karamɔgɔ ne k'i bɛ dɔgɔ n ka baara nɔfɛ. Ne b'i dɔgɔya kɛ ne b'i dɔgɔya e ye ko ɲɛnama de kɛ. Ne tun tɛ se n ka métier la e tun tɛ na ne nɔfɛ n bɛ se n ka métier la de n bɛ se n ka baara la n ye n ka baara kalan depuis n ka dɔgɔ. Ne tun bɛ k'i lajɛ e ye baara kalan e ye baara kalan i fitinin ne ka fisa ni e ye ne bɛ se k'a fɔ n bolo gosi ko n bɛ baara baara dɔ la sa. E bɛ e ne ye mun baara kalan ko ne ye karamɔgɔ de. E tɛ tilen ka maaw ye ne nɔfɛ yan. Tapaji. E mɔgɔ tɛ tilen ka na e kan tɛ la ne tɛ sa u t'e faga. Aa deli e k'e ka baara kɛ. E delila ka jɔn bɛ kari ka ne kan tɛ karamɔgɔ. Kabi fini kalan daminɛ la i ye jɔn yan nɔ fɔlɔ k'a ka fini ma kalan ka ɲɛ. E tapaji kɛla de koyi. I y'i garisigɛ de tiɲɛ tan dɛ. A ka haramu i y'i garisigɛ de tiɲɛ tan. Ne tun b'a fɛ ka nasi dɔ bɔ ka d'i ma walasa i ka sugu ka ja. N ko i ka nasi na. I bɛna mangoya fura di yan. E t'o ta i bɛ sa ne tɛ fɛn ye. Mangoya fura n t'a fɛ n ka i ka jɔn t'e dɔn. E ka fura di ne ma ne ka n sigi kɛ ka n sigi mɔgɔ tɛ na yan. Deli kuma dɔw bɛ yen kana to k'a fɔ ne ma. I bɛ se k'i ka tapaji kɛ mun na minnu t'i dɔn i b'u ka tapaji k'olu la ne t'e dɔn. Baasi tɛ baasi tɛ ne kɔni bɛ min f'i ye ne ye cɛ furulen de kuma nasuguya dɔw bɛ yen kan'a fɔ ne ma a man di ne ye. I y'a faamu wa? Bon ne bɛ taa tan quoi i ni ce yɛrɛ. E ka furula cɛ furulen i b'o fɔ ne ye mun? E ne Afiriki ka to i ka cɛ furulen a ko i b'o fɔ ne ye mun na sisan? O nafa jumɛn de bɛna se ne tigi ma? Ne furula de dɛ. Aa n furula de dɛ. I furula ne b'i ka furu nafolo la. Aa n furula fo ka n furubaden fara. Ɔ farala sa ye. Aa ne furula de ne furula de n ko ne furula de ne furula de a diyala min ye a ma diya min ye je me suis marié iye ne furula de. N'i ka n'i ka gulibani don manukɛnin na kɛ o de bɛ k'i bila nin na. E ka nin manukɛnin mago bɛ duwawu la koyi. E manukɛnin yɛrɛ fila ni kunkolo t'a la. E bɛ na jɔn ka fini don nin na. I bɛ se ka bɔ n ka tɛmɛ. Aa ne furula de ne furula de cɛ ko ne furula de. Aa ayi Dili walayi ne bɛna taa e tɔgɔ fɔ misiri la sinon a man ɲi koyi. Ni ne ma taa e tɔgɔ di misiri la dɔrɔn e bɛ mɛn tan. A ka haramu. Aa Dili Dili. Jama dɛrɛsɛ. Tiɲɛ ka jugu sa. Tere juguya. Hadamaden tere jugu cɛlasigimuso tere jugu. Yanni k'i furu kɔ ne ko i tɛ furu ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn. Lagalagatɔ a fɔra ko cɛ ka fini bɛ ko sufɛ ko i tere jugu muso kɔrɔ bilalen. E tile bɛɛ b'an so kɔnɔ depuis sɔgɔma i bɛ soju la i n'a fɔ ko min mali wari. K'i digi digi soju ko cɛ ko balila mɔgɔ min na. Ɔ wulada in na sa i bɛ sɔrɔ ka n'i jɔ sa k'e bɛ fini ko an da la tere juguya ta a bɛ jigin i yɛrɛ kelen kun ye n'i bolo ko wulafɛ finiko de ka ɲi kɔni tere jugu muso ni bilalen o de kama a cɛ in tɛ ka bɔ nɔgɔ la o tiriki jɔrɔkɔlen don o ye ko taa forokiya kelen n bɔra ka forokiya min kalan sisan o de filɛ a bolo ji la ka i bɛ burunya la yɔrɔ ɲɛfɛ i tɛ se ka fini san ka di i cɛ ma yɛrɛ k'e bɛ se cɛladiya la e bɛ se mun cɛladiya la tere jugu muso kɔrɔ bila n'a b'aw si kɛ tan tɔ a tɛ bɔ nɔgɔ la o ni fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ tan tɔ n'i bila mɔgɔ la i bɛ ku mɔgɔ min na kɛ. E mɔgɔ min sɔrɔ a sɔnni fara la i b'i bila o la mun na ne kɛlɛli ma nɔgɔn dɛ mɔgɔ kelen tɛ se ka ne kɛlɛ dɛ b'o f'i ɲɛna ne ye ala ka mɔgɔ de si n'i bɛ ne kɛlɛ i bɛ jama de fari kan ka ne kɛlɛ tere jugu musokɔrɔ bilalen ji kana ni ji kɛra n kan dɔrɔn i bɛna n ka banaw lawuli a kana kɛ n kan dɛ a kana kɛ n kan tuguni dɛ n'a kɛra n kan sisan i bɛ n ka banaw lawuli n tɛ fɛn min fɛ diɲɛ kɔnɔ o ye ji de ye. Bon i ka ji k'i bɛrɛma yɔrɔnin na i ka n to yen kana fiɲɛ ka kɛ n kan dɛ n'a kɛra n kan sisan n bɛ n yɛrɛ jigin sa ko kalo i ko seliba kalo n'a kɛra n kan sisan n bɛ n ka musɔrɔ foni sisan n bɛ n cɛsiri kama sisan n'a sumalen ma kalama de bɛ ne ma i y'a mɛn yan ne tɛ bila ka lahara kɔnɔ dɛ n b'a b'i ɲɛ la yan nɔ. Ee Dili. Saka t'a la mun kɛra. A bɛɛ n'a ta Dili dun ka sabali dɛ. Dili ne mɛnna k'a f'i ye k'i k'a to. Dili ɲɛ bɛ ne na ne tɛ kɛlɛ kɛ mɔgɔ ye. N t'i siɲɛ fɔlɔ n t'i siɲɛ filanan i bɛ ka n dala ɲini Dili. Ni dun ye n dala ɲini k'a nasi i yɛrɛ ma Dili bɛ kabako i ɲɛ la dɛ. Dili a to. N t'a to. Dili n'i m'a to n'a tor'i kɔrɔ i kelen b'a cɛ. A tɛ se ka to ne kɔrɔ yɛrɛ. Kana n kɔrɔbɔ. Il faut k'a ɲa. Kɔrɔbɔ yɔrɔ b'e la. Ne ko e ni ne tɛ cɛ kelen kun an tɛ kansinɛmuso ma ye mun b'an se ɲɔgɔn ma sisan. Ko e ni ne tɛ cɛ kelen kun n bɛ mun fɔ nin ye. N bɛ mun fɔ nin ye. Est ce que a yɛrɛ bɛ mun a bɛ min fɛ e b'o dɔn a ka mɔgɔ b'e la. E de b'o fɔ. A ka mɔgɔ b'i la. E de b'o. Ne ka mɔgɔ. N'i dun ma fara ka bɔ n na Dili n bɛ ko yir'i la i ma sigi ni min ye dɛ. I tɛ to Dili. N ko kuma fɔ de ka di nin den ye e bɛna mun yira ne la bilen. Nin tɛ bɛn yan e bɛna mun de yira ne la sa ɔ ko yira n na sa. Dili a dabila. N t'a dabila. Walayi n'i m'a dabila n bɛ fu siri ko i n bɛ fu siri kabako la i la. Ko Dili. Fu siri ne b'o de kɔ o. Ayi ne b'o de kɔ ne b'o de kɔ bi fu sira la. I bɛ ka na ɲini dɛ den a dabila. Wa n b'i sɔrɔ dɛ. N b'i laɲini wa n b'i sɔrɔ. A jamanenya n'i k'a dabila ne la. Ne jamanen don dɛ e tɛna se k'o bɔ ne la koyi. E nana o sɔrɔ ne la du in kɔnɔ wa i bɛ taa k'o sɔrɔ ne la yan fɛnɛ. O jamanenya in kɔni. Ne ma nɔgɔ dɛ ne ni kamalenkɔrɔ de tun b'a da i t'i kɛcogo dɔn. E kafalen de tɛ. Taa ka kare kɔnɔ mɔgɔw ɲininka bɛɛ bɛ ne dɔn. E kafalen de tɛ. Ne ni kamalenkɔrɔ dɔ tun b'an disi da ɲɔgɔn na. E tɛ dɛ, e ka misɛn dɛ. I kafalen de tɛ. O de kama n bɛ k'a f'i ye k'i n'i bɛ ne kɛlɛ dɔrɔn mɔgɔ fari kan. I kelen tɛ se ka ne kɛlɛ koyi. He Ala. A ma se ne ka mɔgɔ fara n kan. E bɛ molobaliya min na, n bɛna a ja tigɛ ka bɔ I yɛrɛ e la. Molobali, e de ye molobali siri sigilen kɔnɔ wo kelen safunɛ ta wulu e de y'o ye. I bɛ ka nin kuma in bɛɛ fɔ ne de ma. O de kɔni y'a fɔ sa n ko i bɛ mun kɔ i bɛ mun kɔ dɛ a sumalen b'i ma o. A balabalalen de bɛ ne jigin. Dili bɛ tigɛ turu dɔ la i sirifu bɛ bɔ a la dɛ. E kɔni tɛ. E kɔni tɛ e ɲɔgɔnna joli joli y'a da ne la yan ka taga ka taga ka ne to yan. Ok komi o molobaliya kuma de don. I yɛrɛ o siri tigɛlɛya kan fɔ de don Dili. Ne kɔnɔ. Barisa ni ne y'a daminɛ ne ɲɛ to o cɛlaso in kɔnɔ o muso tɛ yan min bɛ n'a bɔ ne la. N tɛ taa n tɛ mɔgɔ ci wa ni ye ci yɛrɛ. N'i tɛ taa i tɛ mɔgɔ ci i sigi n'a wulilen i kun na i b'a fɔ ko basi n kɔnɔ. Moriya tigɛlen la ko k'e n buru e kɔ. Se ka mun kɛ? E bɛɛ se ka mun kɛ ne la du in kɔnɔ yan? Ne tɛ an b'a bɔ ɲɔgɔn ɲɛna yan. Komi ne de tun bɛ to k'i to de sa patɔrɔni patɔrɔni. O tɛ o ma diya i kun fɛ sa. Depuis ne taara aw ka da la don min na ni e ye ne dɔgɔya i ka ko nege bɛɛ de bɔ ne la walahi. Hali ne tɛ fɛ ka nin dennin ye ɲɛ na bilen tuguni. Komi ne tun b'an yɛrɛ yiri la fɔlɔ ne bɛ cu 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 k'i kɔ nɔfɛ e bolo ko mun de don? E bolo ko mun de don? N kun bɛ majigi ye de quoi n'i bɛ siran o tɛ kelen ye dɛ. Ni kɔni ye ko daminɛ ne sa de sa. Walahi e tɛ nimisa la yan. A Dili i yɛrɛ fana i sera sabali dɛ han. I kelen bɛ tilenna kuma fana la i yɛrɛ ma. Mɔgɔ bɛ tilenna kuma ka yɛrɛ ma a karamɔgɔden corokɔli de tɛ ka na laɲini yan. Ɛ hali bi yan. Fɛn min b'a ba tigɛ. I b'a dɔn fɛn min Dili ni min yɛrɛ yira nin na ni ni n ka ko b'a fɛ ka dama tɛmɛ dɛ. Mais ne mun den e tilenkan dere dere fɛ ka na cun an kan e de kɛlen don k'i ɲɛ tana kɛ bɛɛ ye mais ne manamana ko de i b'a dɔn Dili c'est à dire ne bɛ e dɔn e ye mɔgɔ min ye parce que e kɛlen de muso a tɔgɔ bɛ tɔ filɛ nin kɔnɔ e kɛlen de muso kuntigi ye du in kɔnɔ yan bilayi ni m'i yɛrɛ yira nin na Dili ne ɲɛ t'i la dɛ. Ko nin bɛ ka jama de. Imagine a ko e ma o don ko i kasaba kɔrɔ ka tila ka f'i ma k'i ye dugukolo ye a Dili non i fɛnɛ sa a cɛ. N mana miiri kumakan fila k'e k'a fɔ k'e ma ko bɔ nin na Dili a cɛ i yɛrɛ fɛnɛ sa. Ne bɛ siri tigɛ ka bɔ nin dennin na yan sa. N b'a yira la k'a fɔ ne Dili ye min ye a tɛ ne dɔn. A Dili. Ne ni kamalen wɛrɛ de tun b'an kɔ da ɲɔgɔn na e bɛ dɔ dɔn a la bara. A cɛ a Dili. E bɛ dɔ dɔn a la. N ko i ye Dili de ye sa. Na ne ye n ɲɛgɛn tamato kamalen wɛrɛw bɛ siran. San dɛrɛjɛ n ko bilayi i ye Dili de ye sa mɔgɔ de bɛ se e la mɔgɔ tɛ se la koyi n bɛna mun f'i ye walayi a k'i ko dɔɔni tigɛrɛ foyi tɛ bɔ a la hali ni karamɔgɔ ko k'a b'a da ni nin y'a osé k'a b'a kɛ ne kan yan han n'u ma bɛlɛ balabala ka taa kɔnɔ yan ou ni docteur mana sosoli k'a nɔfɛ u b'a fɔ tout a jɛ walayi i ye Dili ye musobakɔrɔ 2 ani tila. Sani n'i y'a lajɛ a hinɛ de bɛ minɛ. A hinɛ bɛ minɛ. I b'a dɔn ni mɔgɔ nasugu ɲinɛ man ka mɔgɔ minɛ. A hinɛ bɛ minɛ parce que i mana bugo dɔrɔn ba k'i de ye. Ayi foyi foyi t'i la. I jɔ k'e b'i da sago fɔ ne Dili ma du in kɔnɔ yan. Est-ce que nin bɛ ne dɔn? Dili n bɛna mun f'i ye kan'a to yen bilahi. Ni n y'a to yen Ala kana to yen. Ayi ayi an ka. N t'a to yen sa. Ala fana. Ayi n tɛ se ka to yen sa. Mais ne ko Ala kana to yen. Ayi mais n tɛ Ala kana to n na. Kana i kɔni kana to yen. Ala kana to n na. An bɛ se ka nin bɛ se ka ne dɔgɔya tɔgɔ jumɛn ko ne kana ko ne tɛ n yɛrɛ yira nin na. Non depuis a yɛrɛ kɔni ko ko e ye dugukolo ye Dili e kun kan ka nin da ci. Yɔrɔ ne y'a fɔ ka dugukolo ko in dabila yɔrɔ e de fana bɛ k'a ta n kɔrɔ dɛ. N t'o la dɛ. N kana n yɛrɛ yira i fɛnɛ la dɛ. I ye Dili de ye sa. I ye Dili de ye sa. Mɔgɔ de bɛ se e la. E tɛ. Ee muso I y'a da de sa. Karamɔgɔ musokuntigi. Dili la solution. Pop pop. U b'a fɔ nin de ma ko poyi ani payi jakumabɔ ani sɛgɛji. Ah, à chacun son problème. À chacun son problème. À chacun son affaire. Oh, à chacun sa façon. À chacun sa vie. Eh bara. Hein? Ne don ka taa n ka kɛlɛkɛ minɛn dun ka na. Dili m'i dɔn dɛ. Dili m'i dɔn dɛ. Dili m'i dɔn. I ye muso min ye n ma dɔn a tɛ k'i la. Ee Dili. Bara naani. Han ne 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 ye mun kɛ mun bɛ yen. Ne de ko e ka na parce que e filɛ e jamanen de don. I kɔrɔmuso bɔra yan kunun n ye kangari bɛɛ d'a ye parce que e ni i ni fulo fila de don. Ah mais o sera ne ka na. Ne de ko n k'i ka na. Mais ne mun ne mun ne nakun. Ne de ko i ka na. A ma ban e jamanen don e fɛ ko jumɛn de don ah e jamanen don e fɛ ko mun de don n bɛ don so kɔnɔ n'i ye den ka bɔ ka n'i jɔlen sɔrɔ yan i b'a dɔn n ye den modèle min ye sisan. Ne kɔni ne ye den de dɛ ne ye den de dɛ apɛrɛ ne kɔni ye den ye o ɛɛ Dili Dili ee. Adu na. Adu. Ni bɛna mun f'i ye a bɛɛ ni Ala cɛ ni Ala ye ci k'i kɛ nin kan. Ni m'i ci ka tila ka dugukolo ci nɔfɛ a bɛɛ n'Ala cɛ. Ee Valentin fɛnɛ. I b'a dɔn n'i ye fɛn dɔ jateminɛ a la a ka karate fini na yɔrɔ ye noir dɔ y'a la. Finman. Finman. Awɔ. Nin ka mɔgɔ bɔgɔta ye a dɔgɔyalen mɔgɔ 10. Nin tɛ mɔgɔ kelen yɛrɛ bugɔ. Ah Ninnu Valentin. ka ko ninnu ni ninnu y'i bugɔ kare kɔnɔ si si t'i kɔ lahara o. Fɔlɔ ye danga ni fɔ ɲɛna koyi. Bilayi. I ye n bɔ saya bolo bi koyi. N ko c'est à dire ne yɛrɛ ye jateminɛ mun k'a la nin bɛ nin ka mɔgɔ c'est à dire a ka mɔgɔ bugɔta yɛrɛ yɛrɛ mɔgɔ 25 mais a dɔgɔyalen de 10 ye. Ne kelen mana d'o ma o tɛ ne faga. Ah o y'i faga dili ne t'a la nafila ne bɛ don fɔlɔ. fɔlɔ. Awɔ. Ne tɛ kuma a bɛ na min kɛ sewu. Kɛnɛ n tɛ la n tɛ kuma. Ee Ala. Dili nana. O de la ko Musa. Ne de ko n'i ka wuli an k'a daminɛ ne ma t'i changer kɛlɛ de kama. Jɔn fana t'a changer kɛlɛ kama. Wuli ba in Dili e jamanen de tɛ yan. E bɛ k'i cɛ fɔ ni mun na wuli an k'a daminɛ. Ne tɛ siɲɛ ta la o. I m'a fɔ k'i malo ka dɔgɔ i fɛrɛlen de don. A donna tan dɛ a bɔra tan ne m'a fɔ e ka sabali. Dili ne m'a fɔ e ka sabali ya. Kɛlɛ man di ne tɛ siɲɛ ta la. Ayisa ne de m'a fɔ e ka sabali ya i bɛ tigɛ tunu dɔ la i siri fu bɔ b'o la dɛ. Dili n'i y'i pɛtɛ pɛtɛ bi Dili. Dili n'i y'i pɛtɛ pɛtɛ ni m'i ci ni docteur m'a sɛbɛn i ka ordonnance ko sans plus tard i k'a fɔ ma tu. U bɛ sɔsɔli k'i dalen kunna sisan. Ne tɛ siɲɛ ta fɛ sa wala. Sa kɔrɔ in sigilen don n'a ɲɛda y'a bolo. Merci. Ah Merci. dugu e ka kɔrɔ ni dugukolo ye k'e b'i kɛ mɔgɔ kan. Walayi. E bɛ se k'o kɛ? E bɛ se? N'i bolo ko n'i bolo ko ni m'i ɲɛ kapo kari i k'a fɔ man tɛ. Ayi ayi a ma s'o ma sa ne tɛna siɲɛ ta i fɛ a ma s'o ma. Ale bɛ yan lɛ a ma s'o ma fugari musokɔrɔ in sigilen filɛ nin ye. Ayi fugara tɛ dɛ siɲɛ ta de t'an fɛ yen sa Ni baara de ka ca. wuli. Ne tɛ siɲɛ ta sa. Ayisa wuli kɛ. Ala. Ne tɛ Dili wuli. E m'a fɔ e jamanen de don wa? siɲɛ ta. I bɔra ka min fɔ ne ma yan sa e hakili t'o la. I jamanen tɛ i y'a masɔrɔ de. I sigi n'a jolibaden n'a bilenbaden i ka na ye. Ni n kɛ se a fisayara koyi. Nin ka ne minɛ ka ne ci ka ne bana yan. Kuma ta. Ni ma to a fisayara koyi. Ne ka nin kuma nin ka ne bo dɛrɛ kan. Sara ne ka teliya wala si. Fara i ni ce koyi fara i ni ka ko bɛɛ ye ɲuman kɛ bi koyi. Ɛ Dili e bɛ ka jumɛn de fɔ? Bamanan y'a kɛ. Sajaja. Karamɔgɔ ala jaga ni ɲɛgɛn naani ye. O kɛra. Karamɔgɔ ala jaga ɲɛgɛn naani ye. O kɛra. Badara. A kɛra fama yɛrɛ karamɔgɔ. O kɛra o kɛra. An donna ɲɔgɔn na. N b'a fɔ k'an tɛ yan. Walayi. Aa karamɔgɔ. A kɛra tile 100 ni tile 100 ni kɛmɛ tile 200. A kɛra o ye koyi. Karamɔgɔ. Ne ko i ɲɛnɛfinba de tun bɛ ne na. Walayi. Awɔ. Badara. Aa karamɔgɔ. Bamanan nin bɔtɔ min. Ah, n kun taara ci la. Awɔ. O y'a jɛmanw ka ciw ye. Jɛmanw. Olu bɛ bɔ ci la. Sanga ni waati bɛɛ. Jɛmanw bɛ kuma ciw la. Aw bɛ diɲɛ na o. Anw tɛ diɲɛ na. Anw filɛ, anw jɛmanw ko sanga ni waati bɛ bɔ ciw la. Anw filɛ anw tɛ diɲɛ na o. Anw n'a tɛ diɲɛ kelen na. Anw mɔgɔw bɛ diɲɛ na, anw bɛ yen fan fɛ. E bɛ fan jumɛn? E bɛ fan jumɛn? E t'o dɔn wa? Ayi. Ah, ma dɔn, ma dɔn. Badara. Ɔ sisan ne yɛrɛ t'a dɔn. Fɛn ne yɛrɛ. Karamɔgɔ ne mago tun bɛ musominɛ fura dɔ de. Ala. Subhanallah. Jɔn ne ni ɲɛ yɛrɛ ɲɔgɔn na bi sa. E bɛ mun kɛ musominɛ fura la Badara? Ɔ komi ne terikɛ de tun ye Pucini ye. Pucini kun b'an ka dugu la, Pucini kun ye denni fitinin dɔ dɛ. Pucini de kun y'o o maminɛ ne ye. Ɔ sisan komi ne yɛrɛ filɛ cogo min na, ne bɛ fɛ i ka musominɛ fura dɔɔni di, n'i ye musominɛ fura di ne ma, a ka ca Ala fɛ ne bɛ t'o d'o ma. Ɔ Pucini b'o o ko ɲɛnabɔ. Muso dɔ b'e bolo f'e bɛ fɛ k'o minɛ wa? E karamɔgɔ, muso bɛ ne bolo dɔrɔn. Basi tɛ. Awɔ, walayi muso b'i bolo. Badara, awɔ, n y'a faamu, n y'a faamu. Awɔ, ka musominɛ fura ɲini ka d'i ma. Musominɛ fura b'o ɲini ka d'i ma. Awɔ, n y'a mɛn. Awɔ. N bɛ se ka don? O bɛ se ka. Karamɔgɔ, a kɛra fama ye dɛ. O kɛra, o kɛra. Ala jɛ ka ɲɛgɛn naani. Awɔ. Ala jɛ ka ɲɛgɛn naani. Diɲɛ, diɲɛ kɔrɔba. Ɔ ko nin y'ale bɔtɔ ye ci la. Ale ko ten, ko nin y'ale bɔtɔ ye ci la. Ɔ o ye diɲɛmɔgɔw ka ci ye. Ɔ a y'a miiri diɲɛ na. A y'a miiri diɲɛ na. Diɲɛ b'a nɔfɛ. Ɔ saya fana b'a nɔfɛ. A wari ɲini. A bɛ taa k'a ka wariw to yen. Ne Badara lafiyalen don. Wari minɛ dalu labɛn ne bolo. N'a kɛra na ne wari dama ne tɛ diɲɛ yɛrɛ de la. Ɔ n'a kɛra ne wari minɛ dalu anw tɛ kɛlɛ o diɲɛ na. Diɲɛ na kɔnɔmɔgɔw taatɔ filɛ nin ye. N'u muso n'u denw taatɔ filɛ. U bɛ taa mini? N bɛ taa misiri la. N bɛ taa safo sali. Bamananya kɛ, bamananya kɛ. Karamɔgɔ, hakɛ to dɛ. Sabali sa, ni Badara bɔra ɲɔgɔn na sa e fana bɛ ka na e Ala ye sabali sa. Ayi, sisan n bɛna n kangarama da i ye. I ka kuma i musonin fɛ. Jɔn? I musonin, jɔn i b'a dɔn. Ala, Sali ne musonin. Ayi, i musonin de don dɛ. Ayi, bara an. Ayi. I ka alima bi a ma deli k'a fɔ a ma n ka musonin fɔlɔ. Bɔn. Ayi, bɛɛ ka nungurun n'i ka marimari ye dɛ, bara. Sabali dɛ. Bɔn, kuma i muso fɛ. A ye mun kɛ? N'a ba ka molibaliya la, a k'a kun taga bɔ ne kan. Ale ɲɔgɔnna muso ma deli ka ne dɔgɔya dɛ. Da a b'a tɔ nin na ne bɛ don a la yan ne a bɛɛ n'Ala cɛ. Ne miiri parce que e muso de don. Ni nin kun ye muso wɛrɛ bilayi ne tɛgɛ ka teli muso bɔ fɛ dɛ. Ne ko a ye mun de kɛ? I bɛ taa karate fini ta k'o don a yɛrɛ la ka n'i ta kɛ mɔgɔw bagabagali ye yan. Subhanallah. Nka ne maloya de. Karate kɛ fini wa? Cɛ ni min muso mara an b'a mara yan. Ayi, ayi, ni dɛsɛlen don i muru la, ni dɛsɛlen don i muso la, i b'a to yen an bɛ se k'a mara. Aa, Baran i ye kuma tiɲɛ. Ayi, kuma tiɲɛ ko tɛ o. Mais ale kan ka nin kɛ ne la, ale kan ka nin kɛ mɔgɔ la. Ne ka marabaliya de fɔtɔ ye. Ne m'o f'i ye, ne m'o f'i ye. Ko dɔw bɛ yen kana na i b'a fɔ a ye a ka a dege cɛ bonya la quoi. A dege cɛ bonya la. N ye nin faamu. Ne bɛ na fɔlɔ. N ye nin faamu Baran. E y'i ta fɔ sa, a tɔ ye ne ta ye. Depuis Sali yɛrɛ nana ne ni problème tɛ ka ban ɲɔgɔn na. Ah, problème yɛrɛ de ko don. Problème yɛrɛ de ko don. I ka tɛ ban dɛ. Dili e fana wa? Ka ni muso cɔrɔgɔlen t'e bolo ni problème tɛ ban dɛ. Bon karamɔgɔ o hukumu kɔnɔna na, n nana i sara la i ka kanga da Sali ye. A ye mun kɛ? Kangari da i musonin ye, kangari da ye karamɔgɔ. A tɛna k'a bɛ ne bagabaga dɛ. Karamɔgɔ e gasi de kama ne ma sɔn ka kɛlɛ kɛ. Karamɔgɔ sigiɲɔgɔnya de kama ne ma sɔn ka n bolo la tiɲɛni na sinon karamɔgɔ i tɛna sɔrɔ su bɔra dɛ. Ala Sali ye mun k'e fana na? Sali tɛ n dɔn de. Ale taara karate fili don ka na ne kama, ne y'a to yen e gasi de kama ne ma sɔn ka kuma. A ye karate kɛ N ye n miiri n mɔgɔ bugɔcogo de kama parce que n'i y'a bugɔ dɔrɔn n b'a da joli la yan o de kama a hinɛ donna n na n ko n b'e kɔnɔ n'i nana n bɛ kanga da i ka sabali. I ka sabali ni n ko n bɛ siɲɛ t'a fɛ dɔrɔn a tɛ nɔgɔya i ka du kɔnɔ i ka du bɛ ci dɛ. Wallahi karamɔgɔ n'i ma kanga da i ka muso ye don i bɛna sɔrɔ ne y'a da joli la yan ka taa n si ka so kɛ. N y'a faamu. Kanga da ye. N y'a faamu. N y'a faamu Dili. Ni nɔgɔyara, ni nɔgɔyara. E yɛrɛ ba dɔn i ka bugɔli tɛ ko a la sa. E b'a dɔn i ka bugɔli tɛ ko a la. E ni Ala cɛ e bɛ Sali bugɔ fan jumɛn? E b'a bugɔ fan jumɛn na sa? Wa kanga da ye. I b'a wele ka kanga da ye parce que la dusukun tɛ kunbɛn kuru ye dɛ. Awɔ, n y'a faamu. Wallahi don dɔ n'a ma sabali i bɛna sɔrɔ n y'a da joli la n bɛ k'a f'i ye karamɔgɔ. Dili dusu kana bɔ sa ne y'i faamu i delila sa. E m'a fɔ ko e yɛrɛ y'a to yen ne gasi kama wa? Ayi n y'i to yen de nin kelen na. Awɔ. N y'a to n'i nana n bɛ kanga da i ye. Awɔ, a to ne n'a cɛ. Parce que ni n sera a ma sa a bɛna kɛ i n'a fɔ n bɔra ma ye bonya quoi. Voilà, o kɔni o ye tiɲɛ ye. I ye baara ɲumanba de kɛ tan bilahi. I ye baara ɲumanba de kɛ tan. N kɔni ye kanga da i ye a fɔ a ɲɛna. Awɔ, n y'a faamu. A ka sabali N y'a ne tigi faamu. to n cogo la. Awɔ. I y'a mɛn i ka dɔɔni fɔ a ye n kan. Ayi depuis e yɛrɛ bɛ ne ka luwanse la yan nɔ e ni maa ma deli ka bila ɲɔgɔn na ka se ne ma sa nka e k'a to tan dɔrɔn n bɛ kuma a fɛ i y'a faamu wa ka ne dimi ka n'i yɛrɛ la dimi dimi ninnu na sa han. I kumana fɛ ma kuma fɛ o kɔni ka ko de n'a kɔni y'a kɛ ne la siɲɛ wɛrɛ an bɛ biya wuli ɲɔgɔn na. Sali bɛ min? Nin to tan sa Dili i kɔni e ka nin to tan dɔrɔn dɔrɔn sa ne m'a fɛ yen k'a bɛ ɲɛnabɔ wa nin to tan dɔrɔn han ne muso de don n bɛ kuma a fɛ o aa e baara nana ta fɛ e nan'i ta fɔ Sali ka nin fana ye marabaliya ye koyi i bɛna ni n ka luwanse bila ɲɔgɔn na cogo di? Ne ni ninnu bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ san 10 bɔ u tile kelen ma ni kangarida nasuguya kelen i fana sa han n'a fɔla muso n'i furula i kan ka kɛ miseli de ye ka mɔgɔw kala ɲɔgɔn na nka depuis e nana e bɛ ka kɛ muru ye k'an fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na o fana ye molobaliya daminɛtɔ ye. Sali. Naam. Sali bonya ma ɲi batarama bilalen e ka nin ye mun ko nasuguya de ye tan han non c'est à dire kuma ala ye depuis e nana yan nɔ ne bɛ kuma de la depuis e nana e yɛrɛ ne de bɛ nakan tɛ fili karamɔgɔ n ye mun kelen de kɛ n ko Ala tuguni kama sa sa n ye mun kɛ. Ayi sabali ba in n bɛ k'o de f'i ye sabali quoi a fɔra ko sabali kɔrɔ ka taa sabali sa han mun bɛ e ni ninnu se ɲɔgɔn ma. Ne ni jɔn. Mun bɛ e ni Vara ni Dili se ɲɔgɔn ma Sali ala kama sa ayi ayi nin man di ne ye dɛ ayi i b'a dɔn ninnu i ka nasɔngɔ bɛ bɔ ninnu ka kalo sara de la f'i k'o dɔn han awɔ i ka nasɔngɔ dɛ ani i ka fini misɛnninw wari dɛ a bɛɛ bɛ bɔ ninnu ka kalo sara de la ko i y'a faamu wa. N'o kɛra k'u ka molobaliya kɛ ne la. O ye molobaliya. N'o de kɛra ko Dili ka molobaliya kɛ ne bɛna n ka finiko minɛn sigi a bi Dili bɛ wuli ne kɔrɔmatigɛli la ko ne tɛ ɲɛ yira Dili la o tuma ne ma mɛn k'a fɔ Dili k'a ka sabali yan. O kuma. Ɛri min ye ne ja de ne tɛ n ka fini ko yan. Sali ne fana m'a fɔ e ye n ko tubabuw ko à chaque avantage, il y a un inconvénient. Ne m'a fɛ ye ne ka furu inconvénient ye Dili de ye wa? O tuma diɲɛ don o don ne bɛ kangari mun da ye, a bɛ don e tulo fankelen fɛ ka bɔ fankelen de fɛ wa? Karamɔgɔ, ne ma dɔ wɛrɛ kɛ koyi. Ne nana n présenter ani varan fila dɔrɔn la, n k'u ka fara ka bɔ n na. N y'u ci o. Ni tun y'u ci, i tun bɛ n'a sɔrɔ sapɛri dalen b'i ka so. Sapɛri mɔgɔ b'i ka so kɔnɔ. Sisan ni fini donko ye mun ye sisan? N y'a yir'u la n bɛ min na. Kɛlɛ wa? Kɛlɛ wa? E bɛ fɛ ka kɛlɛ de kɛ yan, o tɛ wa? Baasi tɛ. Ni e bɛ kɛ den bilen, e kana ninnu bagabani karatigɛ fini ye yan. I bɛ kangari da o fana ye. Ka kangari da jɔn ye? U lasigi ka kangari da Vara ni Dili fila ɲɛna. A malobali, an tɛ jɛn n'a ye. Baasi tɛ. N'i ko muso ka ban, i ko muɲu ani sabali. N'e tɛ se ka muɲu ka sabali, fo k'i ta kɛ mɔgɔ bagabaga ye ne ka du kɔnɔ yan. Ni e ye den ye, e k'i ka karatigɛ fini don ka na dɔ wɛrɛ kama bilen. Ne ma s'u ma. Ne ka luwanso maaw de don. Ne ma s'u ma karamɔgɔ, u bagara ne ma de. Ah bon, baasi tɛ, taa. Ne ma s'u ma. N'i ka tɛmɛ ka bɔ yan. Ni Dili ye den, a bɛ n kɔrɔma. Ne ka nin fini ye e la bilen. Ayi Sali, e de ye ne furu koyi. Bilahi, e de ye ne furu. Ayi, cɛ ko kelen, muso ko kɛmɛ, e ma ne furu wa? Awɔ, e ma na suka den de bɛ kɛ o la la ye o. Bari ni cɛ ko kelen, muso ko ko kɛmɛ. Han? E ye mun den sugu ye? Fɛn min ne ma muso jalanin bila dɔrɔn, n bɛ sa fu fu. Bilahi, ne ye muso belebeleba furu, olu ye lalɔmaw ye, n'i k'olu ka dan yɔrɔ min na, o tɛ tɛmɛ yen kan. Nka muso jalanin, i b'olu da de m'an kunna kɛtɛ kɛtɛ kɛtɛ. Batara den da bi ko soli fana. Han? E ni Ala cɛ, e fasalen ko kuyɛri, ni Dili ye cɛ, a t'e faga wa? E ni Ala cɛ, ni Dili ye e ta ka bɛn ka sigi e kan, e bɛ se ka ŋuna wa? I bɛ se ka ŋuna wa? Ne bɛ n'aw to ɲɔgɔn na de, don dɔ la a b'i tiɲɛ fo ka o kɛ bilen la, bilahi. I batarama bilalen.